Salve e ben trovati, oggi faremo il nostro secondo lezione sulla simulazione e esame. Donc, bi amina leçon flana ke simulation examen kan quoi. Donc, anga bita vena ke examen normali. Il segnale raffigurato preannuncia di arrestare sì prima di impegnare l'incrocio. Donc, aleko ko ni panu ni question folo ni ko aba yira ko iki joko yani ika courageusement occupé. Odi è falso re. Il conducente che intende sorpassare deve accertarsi che la manovra possa compiersi senza costure intraliccio. Donc ale ko mɔgɔ min bɛ nɔ ko ni i bɛ fɛ ka dépassement kɛ numéro 2 ni ko ni bɛ fɛ ka dépassement kɛ donc i kan ka sɔn a ma fɔlɔ k'a fɔ ko i bɛna dépassement min kɛ i bɛna manœuvre min kɛ i b'o kɛ k'a sɔrɔ i ma ɲagami don circulation na quoi i ma dérangement don circulation na o dun ye vrai de. Il segnale raffigurato è un segnale di preavviso di fermarsi e dare precedenza. Donc, question 3 ni ale ko aba yira ko preavire don wasari i preavise le do ubi ila dɔnniya ka kɔn ko tagale ɲɛfɛ ko i kan ka droit de priorité di quoi i kan ka jɔ ka droit de priorité di. Donc, an ɲɛ b'a la stop faralen do a kan quindi è vero. La distanza minima di sicurezza se si viaggia a 150 km/h deve essere di circa 25 metri. Donc, allez ko ni bɛ boli a 150 km/h ko i ka distance de sécurité kan ka bɛn 25 ɲɔgɔnna ma. An tun b'a dɔn o ye false parce que n'i ye 0,50 na ka 15 fois 3 kɛ o bɛ bɛn 45 ma. Ale dun ko 25 donc è falso. Lo specchio retrovisore laterale sinistro falsa la percezione della distanza e delle velocità dei veicoli sopraggiungenti. Donc, ale ko question durnani, ale ko ika dungare, ok, krefeta ni quoi, krefeta gauche ni, rétroviseur gauche ni, ko sadi ibi yeli minga ba falsifier quoi, ça veut dire que a ti distance normale yire la quoi. Odu fene vero. Centrale indrone be distance normale ira, mais krefeta non de distance normale ira. Question numero 6. L'airbag utilizza soltanto nei percorsi extraurbani. Donc, ale ko ika airbag o en balo min be boni accident kera ko be utiliser dugu ko fesira drone ka du falso re. Quando l'assicurazione per la responsabilità civile auto è scaduto di validità, è possibile lasciare il veicolo in sosta sulle strade pubbliche. Donc, numero wolvlanani, ale ko ni ka assurance ni a dati bana ku bi se ka mobilito garele stra pubblico ko du tise ka è falso. Con la patente di categoria AM si possono condurre i quadricicli non leggeri con potenza fino a 7 kW. Donc, ale ko ni permo AM numero wutini koni permo AM ki bi se ka quadricicli nunu boli quoi. Munu me ni léger ta ni grimando ko nu ka potenza ma teme 7 kW ka du fane falso parce que ale bi se ka léger drone boli. Numero 9. Il segnale raffigurato significa che bisogna aggirare l'ostacolo a sinistra. Donc, numero 9 na le ko ni maira ko obstacle qui ka a munu gauche fait falso redo parce que nindo ira opano be peut-être absa ga misa mo teni quoi. Numero 10. Il segnale raffigurato vale anche di giorno. Donc, qua bet baragal le fe ko ne vero. Donc, maintenant, numero 11. Se il parabrezza è coperto da polvere, bisogna utilizzare il dispositivo di disappannamento. Donc, ale ko ne a sɔrɔ i ka parabrezza o ye mobili ɲɛfɛ yɔrɔ ni vitrini. Donc, ko ni a y'a sɔrɔ ni polvere o ye n'a fɔ fuguri nunu, n'a fɔ wala fuguri nunu b'a la ten nɔ voilà donc bɔgɔ n'a ɲɔgɔnna nunu poussière quoi. Donc, i kan ka dispositif min bɛ a to ni neige ni sanji b'a la i bɛ fɛngɛ min bila la i bɛ clim min bila la n'a bɛ kɛ sababu ye ka bugun bɔ mobili ɲɛfɛ k'i kan k'o utiliser yɔrɔ n'a y'a sɔrɔ poussière kɔni don an t'o utiliser o la quindi è falso. La striscia bianca continua di mezzo in figura divide la strada in due carreggiate, ognuna a doppio senso. Donc, ale ko terrain min filɛ nin ye cɛmancɛ la sira cɛmancɛ la ko o bi i ka bolimafɛn boli sira fila ye quoi ko k'a bɛɛ kɛ
200 quoi yoro koni falso parce que ni yɛrɛ ye cardiata kelen na ale fara k'a fɔ k'a b'a diviser tuguni ka tila ka kɛ 100 wɔrɔ ça veut dire que nin tere nin bɛ kɛ sababu ye ka nin voix kelen nin diviser k'o kɛ 2 ye yɔrɔ kɔni falso ye. Di notte, nei centri abitati, il veicolo in sosta al margine della carreggiata può essere segnalato con le luci di sosta. Donc ale ko ko dugu kɔnɔ quoi, ok? Donc ko dugu kɔnɔ ko i ka mobili, ok? I ka mobili garele sira kɛrɛda fɛ quoi, ko a bɛ se ka signaler quoi, ok? Parce que a ko può essere segnalato con la luce di sosta. Donc ko i bɛ se ka signaler ni luce di sosta ye quoi. I ka ye n'a y'a sɔrɔ ni i bɛ dugu kɔnɔ quoi. N'a y'a sɔrɔ ko a tun ko ko diyagoya de don o bɛ kɛ falso ye mais comme a ko può essere quindi è vero. In caso di pioggia occorre aumentare la distanza di sicurezza. Numero 14 na lego ni sanji bala qui ka do frega distanza di sicurezza o con è vero de. Numero 15 il segnale raffigurato indica la distanza minima di sicurezza tra due veicoli in transito su quella strada. Donc alego con me distanza minimum de ira, ora non conta distanza ira, quindi è falso. In caso di incidente stradale la prima cosa che deve fare il soccorritore è identificare l'infortunato chiedendogli nome e cognome. Donc numero 16 ne ale ko sadi mɔgɔ min bɛ dɛmɛ don mɔgɔ ma soccorritore ni mɔgɔ min bananen don sira kan min bɛ a securu kan sadi min bɛna a securu a ma securu ye quoi. Donc ko kan ka fɛn fɔlɔ min kɛ k'o ye k'a tigi identifier de k'a tɔgɔ ɲininka a n'a jamu o kɔni an b'a dɔn falso ye. I kan ka fɛɛrɛ de don a ma a bɛ kisi cogo min mais tɔgɔ ni fɛn ninnu document ninnu olu ye tagali ɲɛfɛ ko de. Donc numero 17 le macchine operatrici semoventi possono trasportare fino a 4 passeggeri. Donc ale ko macchine operatrici semoventi ninnu olu ye minnu bɛ baara kɛ quoi. Voilà donc baarakɛ mobili ninnu de ko don quoi. Donc ale ko olu bɛ se ka mɔgɔ transporter jusqu'à 4 personnes dɔrɔn quoi. N'a fɔ sirabila mobili n'a ɲɔgɔnna yɔrɔ falso fana. Il pannello integrativo raffigurato indica che stiamo percorrendo un tratto di strada che può allagarsi in caso di forte pioggia. Donc numero 18 ningo ko ni panu ni ma yira ko i bɛ ka sira boli sira min bɛ yen nɔ ko an ka ni sanji b'a la quoi. C'est à dire ni sanji dama tɛmɛnen don c'est à dire a bɛ se ka ji bɛ se ka don a yɔrɔ la quoi. I ka nɔ i n'a fɔ jizo bɛ kɛ cogo min na o bɛ se ka kɛ quoi, è vero. Numero 19 in caso di arresto prolungato in galleria per la formazione di una fila di veicoli è dannoso per la salute azionare il comando di ricircolo dell'aria all'interno del veicolo. Donc ale ko anka ni jɔra ka mɛn tunnel ninnu kɔnɔ ka gallery kɔnɔna na ko ka sabu kɛ mobile bɛ fili la i n'a fɔ embouteillage bɛ ko danger de don i ka climatisateur ni ok min b'a to ni fɔɲɔ bɛ circuler mobile kɔnɔ ko danger de don i ka kɛnɛya ma k'i k'o bila la yɔrɔ fɛnɛ falso de. Numero 20 il pannello raffigurato indica il chilometri da fare per poter ritornare indietro. Donc ale ko nin panu ma yira ko kilometre min tora i ka se k'o kɛ pour que i ka segin kɔfɛ o fɛnɛ falso de parce que nin bɛ tourner de yira quoi. Donc an ka numero 21 fuori dai centri abitati di notte quando mancano o sono insufficienti le luci posteriori di posizione o di emergenza è obbligatorio per segnalare il veicolo fermo sulla carreggiata con il segnale triangolare mobile di pericolo. Donc ale ko dugu kɔfɛ c'est-à-dire n'i bɛ dugu kɔfɛ sufɛ ko n'i y'a sɔrɔ i ka luce di positionne ni o tɛ yen voilà n'o o tɛ i ka mobili la ou bien emergenza ni n'o tɛ yen nɔ n'i bɛna mobili gare sira kan ko i wajibilen don k'i ka a signaler ni triangle nin ye quoi o dun fɛnɛ ye vero de. Numero 22 in presenza del segnale raffigurato è vietato l'inversione di marcia. Donc ale ko nin panu nin na k'i balilen don ko ka inversion di marcia kɛ. L'inversion di marcia o ye jumɛn ye o ye ka
segi kɔfɛ de quoi n'a fɔ ka client ta bila la ka segi kɔfɛ voilà donc nin parce que yan visibilité te do so kan visibilité te mɔgɔ min bɛ ka na i t'a ye la quoi donc diko o la i tɛ se ka inversion kɛ kun tɛ vero. Numero 23, il segnale raffigurato si trova all'ingresso di una autostrada. Donc, ko nimba mi sɔrɔ autorité donna la, an dun b'a dɔn falso do parce que a bɛ dugu kɔnɔ ne. Numero 24, dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo C transita dopo il veicolo E. Donc, ale ko ni situation ni na ko C ni ye C de ye, donc ko bɛ tɛmɛ E kɔfɛ. N'a y'a jateminɛ E mɛ tɛmɛ C bɛ tugu o la, E mu b'a laban, quindi o bɛ kɛ vero fana ye quoi. Numero 25 ni, il vigile disposto con le braccia ad angolo retto come in figura consente di svoltare a destra ai veicoli che arriva dalla sua destra. Donc ale ko vigile ka ni position ni na be fo angolo retto no ko o situation na ko bolma fɛ min bɛ ka na a destra fɛ quoi ko bɛ se ka fara ka taa destra fɛ est falso parce que ni vigile bɛ ni position na mɔgɔ min bɛ ka na a gauche fɛ o dɔrɔn de bɛ se ka sarà occuper qua, quindi è falso. Numero 26, il limite massimo di velocità dei quadricicli fuori dai centri abitati è di 70. Donc ale ko quadricicli nunu wala quadricicli nunu ko olu ka limite maximum dugu kɔfɛ yɔrɔ la quoi. Voilà n'u bɛ bolila dugu kɔfɛ k'u ka limite maximum ye 70 ye. O dun fɛnɛ o ye falso de. Numero 27. Nella situazione rappresentata in figura, i veicoli transitano nell'ordine T, G, P, B. Donc ale ko ni situation na ko T min ye tramu ni ye ko o fɔlɔ de bɛ tɛmɛ. Ni tramu tɛmɛna G ni o ye rouge ni ye ko G ni bɛ tɛmɛ. Ni G ni tɛmɛna ko P wala P filɛ ni ye donc ko fɛnɛ bɛ tɛmɛ et puis B fɛnɛ. Donc o ye vero de ye quoi. Tɛmɛni bɛ kɛ o cogoya la. Donc anga question numero 28. Il segnale raffigurato segnala che nelle ore indicate vige il divieto di sosta per i veicoli rappresentati in figura. Ni question ni mɔgɔ fanba bɛɛ bɛ nin jɛ. Mɔgɔ fanba bɛ nin question jɛ. Donc numero 28 ni a nafa ka bon kosɛbɛ i ka hakili to nin question na. Parce que question ko cogo di question ko nin pano ni segnale ni ko a b'a yira quoi vige divieto donc a bɛ interdit le kɛ quoi ok per i veicolo rappresentato in figura ka bɛ bolimafɛn ma min bɛ ja in na quoi falso de do parce que a ti bolimafɛn min bɛ ja la a t'o bali mais a bɛ anw de bali parce que ale bolimafɛn ni ale kan ka n'a ka baara kɛ quindi a ti o bali mais a bɛ anw de bali donc o yɔrɔ kama ni question nafa ka bon mɔgɔ camanba de b'a jɛ quoi voilà. Numero 29. Prima di iniziare a guidare un veicolo è opportuno regolare il sedile e il poggiatesta secondo la propria statura. Donc, ale ko cogo di fana numero 29 ni ko yani ka bolimafɛn bolili damina ko c'est mieux ko a ka fisa i ka siège ni i bɛ sigi min kan i ko régler ani kunkolo bɛ da yɔrɔ min ka bɛn i yɛrɛ ka statut ma quoi o fana dun ye vero de. Donc, numero 30. Il segnale raffigurato preannuncia una salita ripida o kɔni ka nɔgɔn parce que ale ko a bɛ kɔti yɛlɛ yira min pandi fanga ka bon o dun ye falso ye voilà donc an ka corriger voilà donc an ka a banna a bɛɛ tu filɛ nin ye voilà donc an b'a fɔ aw ɲɛna aw ka to ka toujours ka an ka video ninnu ko aimer ko partager o fana de b'an dɛmɛ ka courage di an ma an ka se ka continuer kosɛbɛ kosɛbɛ quoi donc an b'a fɔ aw k'an bɛn video natɔ wɔ salam